الحمد لله الكائل في محكم تنزيله قوا أنفسكم وأهليكم نارا ثم الصلاة والسلام على خير البرية محمد بن عبد الله وعلى آله طيبين أمبادي تبستري فلا جباو مالكونا مالكوكا كوفوكا وليمانو سانغاني واتي oka jamu kan mandi sanfɛ n'a fama ladamu kɛnɛ ni jamu kan kɛnɛkɛrɛni telesiri fila sanfɛ k'an ka malimatu bisimila anu ka baro kɛ Allahu Taala ka diinɛ sanuma ani maaya ɲuman kan o hukumu kɔnɔna la an ka bi maa welele o de ye madame Traoré Astan Ɲafu min sigiyɔrɔ bɛnnen don Sama Jamiyatu Ansar Dini o lasilikɛla musobaw dɔ don an n'ale de bɛna baro kɛ bi Aja, salamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Somɔgɔw. Baasi foyi tɛ yen. Kɔri baasi. Baasi foyi t'an na. Denbaya dun. Tɔɔrɔ tɛ yen. Sotigi kɛ. Baasi foyi tɛ yen. Denmisɛnw ni kalandenw. Baasi foyi t'u la. I bisimila. Sa. Alhamdulillah. An ka malimatu ka kuma foli kɔma seginnen kɔrɔ kɔ an n'a bɛna baro kɛ min kan o de ye kɔkolo yɛrɛ ye. N'i y'a mɛn kɔkolo adamadenya kɔkolo a tɛ se ka taa ka min to o de ye lamɔ ye. Bɛɛ lajɛlen mago bɛ ale la sabu n'ale ntanyara foyi tɛ yen ala kana lamɔ tiɲɛ an bolo malimatu an b'a mɛn ko lamɔ yɛrɛ ye mun ye. Ustaz Jawara sami an bɛ don an ka baara kɔnɔna na an bɛ foli lase sirifila lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan mɔgɔ o mɔgɔ n'o tulo b'an na sisan an bɛ foli ni waleɲumandɔn lase a bɛɛ lajɛlen ma o la i y'a ɲininka lamɔ na a diyara an ye kojugu lamɔ an b'a fɔ lamɔ di ma bamanankan na ko lamɔ arabu ko el tarbiya tubabu b'a fɔ a ma ko éducation lamɔ yɛrɛ de sisan lamɔ bɛ i b'a fɔ lamɔ de ka den lamɔ den ye jumɛn den ye ala ka sɔnfɛn de ye ala b'a di mɔgɔ ma a bɛ kɛ i ɲɛnɛgɛnna ye n'i ye den lamɔ ka ɲɛ a bɛna nafa se i ma mais n'i ma den lamɔ ka ɲɛ dun a tɛ se k'i nafa dɛ lamɔ de ko ka den lamara k'a ɲɛ ka jogo ɲuman don den na walasa a bɛ se k'i nafa don dɔ la parce que jiri dankun ye walasa i k'a tɔnɔ bɔ mais ni e ye jiri da n'i m'a lamɔ ka ɲɛ i b'a sɔrɔ i kan ka nafa min sɔrɔ a la i t'o sɔrɔ a la ala k'an bɛɛ sababa. Amina Allahu Taala. Malimatu i bɔra ka kuma ba fɔ an ɲɛna dɛ ko lamɔ ale kɔni bɛ n'a fɔ de n'i ye jiri turu k'i janto a la n'i jantora a la a ka ca la suma b'i nafa den yɛrɛ fana b'i nafa janko adamaden yɛrɛ n'o ye woloden ala ye min d'i ma o lamɔ kalifalen don i la kabini a dennama fo ka taa se a ka makɔrɔbaya ma yali baara dɔw bɛ yen maa kan ka min kɛ lamɔ bɛ dɔn ni min ye ko karisa ye lamɔ kɛ wa. Alhamdulillah i ka ɲininkali diyara n kojugu lamɔ yɛrɛ n'i y'a ye lamɔ kɛlen don k'an sɛgɛn parce que an ma lamɔ kɛcogoya de faamuya n'o tɛ n'i ye lamɔ kɛcogoya faamuya a ka nɔgɔn kojugu lamɔ bɛ kɛ cogo di fo dutigi i k'i janto i ka denmisɛnninw na parce que den filɛ nin ye den y'i ta ye mais a hakili t'i ta ye dɛ an yɛrɛ b'a fɔ bamanankan na ko mɔgɔ i ka jɔnkɛba y'i ta ye mais a dakɔnɔ kilisi o t'i ta ye dɛ o la min y'an jɛ lamɔ na bamananw ko bamanankan na o ko misini min bɛ kɛ sini sɔgɔma daraka ye sini sɔgɔma saraka misi ye n'i y'o kɛlen ka su na surafana ko hami c'est que min b'a ɲɛ sini a ɲinɛna o de kɔ n'o tɛ k'a hakili tora a m'an ka ɲinɛ o kɔ min ye mara tiɲɛ anw bolo an ɲinɛlen don an ka lahara de kɔ an ɲinɛna an ka lahara kɔ ka sɔrɔ k'a kɛ diɲɛ ɲini ye o de ye mara tiɲɛ an bolo o la mɔgɔ i kan ka lamɔ kɛ cogoya jumɛn de na fo i ka don fila ta semaine kɔnɔ hali n'a ma jɛɲɛ n'i ye don fila ta semaine kɔnɔ i b'a jateminɛ don min tigɛla denmisɛnninw bolo o don sufɛla i bɛ miniti 5 ka taa se miniti 10 ɲɔgɔnna ma i b'o ta i bɛ sigi n'i ka denbaya a bɛ kuma i b'i hakilila fɔ u ɲɛna parce que sisan denmisɛnnin filɛ nin ye mansa kan ka hakilila le fɔ denmisɛnnin ɲɛna walasa a b'o faamuya mais ni e ma fɛn fɔ a ɲɛna dun e bɛ sɔrɔ k'a fɔ ko a tigi a k'i ta ye k'a sɔrɔ e ma fɛn fɔ a ye f'e k'i ta fɔ a ɲɛna o la n'a bɔra kɛnɛma o b'a sɔrɔ a y'i hakilila dɔn o la hali ni hakilila jugu nana na
a ti o pratiquer parce que a ye kunkilenna fan ala k'a mɛn sababa amin allahu taala Malimatu Seda Traoré Assa Ɲafo min sigiyɔrɔ bɛnnen don Sama i bɔra ka kuma sisan denmisɛnnin o b'a yira ko masa cɛman ani musoman olu fila bɛɛ de kan ka se ka jɔ u den ye kabini a fitinin k'a nɛgɛn k'a bonya ka hakilina ɲumanw don a kɔrɔ walasa n'a kɔrɔbayara a bɛ se ka to i ka mara kɔnɔ cogo min na o la ni mɔgɔ ye lamɔ kɛ o nafa jumɛn de bɛ a la lamɔden yɛrɛ ye ani lamɔba yɛrɛ ye i bɛ kisi ka bɔ mun ma n'i ye lamɔ yɛrɛ kɛ Usa Jawara ani il faut i ka ɲininkali na a diyara n ye kosɛbɛ lamɔ filɛ nin ye mɔgɔ n'i ye den lamɔ k'a ɲɛ nafa caman de b'a la sabu n'i ye den kelen lamɔ o nafa ka bon ka tɛmɛ su o su i ka san 10 kɛ su o su alabatura i ka arakan 1000 seli den kelen lamɔli ka bon ka tɛmɛ o kan est ce que mun na ni e ka arakan 1000 seli don o don fo san 10 ni e si banna don min na o y'o balen mais n'i ye den kelen lamɔ dun den kelen lamɔlen e jogo ɲuman min don o den kelen na o den kelen fana bɛna den wɛrɛw de sɔrɔ ale fana bɛna o jogo de don o den ninnu na o la ala kira b'a fɔ an ɲɛna kisi ani nɛɛma b'a ma o bɛ kɛ i bolo i b'a fɔ sadakatu jariya den ɲuman ye sadakatu jariya de ye a masa ye e ye jogo ɲuman minnu don a la i b'a sɔrɔ hali ni e tɛ yen n'a y'o baara kɛ i b'o nafa sɔrɔ i ka sini mais hali an kana se lahara ala diɲɛlama yɛrɛ n'i y'i den lamara ka ɲɛ n'i den bɔra a mana taa kɛnɛma a mana taa fan o fan fɛ mɔgɔw b'a dɔn k'a fɔ ko nin ye den lamaralen bamananw b'o de fɔ bamanankan na ko dangaden a ka hakɛ to kuma fɔcogoya la i n'ale bɛ se ka waati caman kɛ ɲɔgɔn kan i t'a ka dangadenya dɔn ko mais mɔgɔ marabali ni n'ale jɛra hali miniti 5 dɔrɔn i b'a dɔn ko nin ye mɔgɔ marabali o la n'i ye den lamara i b'o nafa bɔ hali an tɛ se lahara ko ma mais a lahara lama yɛrɛ a bɛ kɛ sadakatu jariya de ye i bolo parce que une fois que ale bɛ ka den wɛrɛw lamɔ ka taa i b'a sɔrɔ o bɛɛ lajɛlen baraji bɛ se e ma k'i to i dayɔrɔ in na ye o la den lamɔ a baraji ka bon ka tɛmɛ hali alabatu kan parce que hali ni alabatu n'i ka denmisɛnninw ma lamara ka ɲɛ i b'a sɔrɔ i ka batu in tɛ se ka i kisi ka bɔ tasuma ma ala ka aw ni bɛɛ lajɛlen kisi ka bɔ tasuma amin allahu taala an baden tv siri fila lajɛbaw mali kɔnɔ mali kɔrɔ kan i n'a fɔ an y'a fɔ aw ye cogo min na ka fɔ nin ye jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen tele siri fila sanfɛ ka wuli ka se dɔnnibaw ma kuma dɔ la ani dɔnnibaw bɛ baro kɛ nin jɛmukan in kɛrɛnkɛrɛnnen don an ka Malimatu Seydatu n'a bɛ fɔ a ma ko ladamu kɛnɛ an n'u ka baro kɛ maaya ɲuman diinɛ sanuma a bɛ se ka sɔrɔ cogo min na walasa ɲinifɛn ye min ye n'o ye alijinɛ ye an ka se ka don o kɔnɔ an ka bi maa welelen o de ye Madame Traoré Seyda Assa Ɲafo min sigiyɔrɔ bɛnnen don Sama Jamiyatu Ansar Dine lasirikɛla musobaw dɔ don an n'a bɛ ka baro kɛ min kan n y'a fɔ a ye cogo min na o de ye kɔkolo ye n'i y'a mɛn ko adamaden dɔrɔn kɔkolo don o de ye lamɔ ye n'ale pɛridira adamaden na ka ban a banna ni ale sɔrɔla fɛn bɛɛ lajɛlen sɔrɔla o tuma Malimatu lamɔ n'a ye adamaden jɛ kɔlɔlɔ jumɛn bɛ a la a marabaga ye ani lamɔden yɛrɛ ye Ustaz Jawara i ka ɲininkali diyara n kojugu lamɔ filɛ nin ye ni lamɔ ye adamaden jɛ ka ban o ye fɛn belebeleba de taalen ye k'i to parce que mun na lamɔ b'i nafa caman se adamaden ma i ka diɲɛna nafa la ani ka lahara nafa la mɔgɔ maralen yɛrɛ i b'a sɔrɔ a kanu bɛ don mɔgɔ la hali mɔgɔ dɔ bɛ se k'a ye dɔrɔn k'a fɔ ko karisa den ladawulen don a b'i ta k'i bila a ka koba dɔ ɲɛfɛ mais mɔgɔ marabali tun mɔgɔ si mago tɛna se ale ma k'a b'a ta k'a bila a ka ko ɲɛfɛ parce que a lamɔlen tɛ n'a y'a ta k'a bila a ka ko ɲɛfɛ a bɛ se ka kɛ sababu ye a b'a ka ko tiɲɛ marabaliya bɛ se k'a to mɔgɔ bɛ don kɔlɔlɔ caman na i yɛrɛ hakili t'a ko i kan ka don kɔlɔlɔ minnu na marabaliya bɛ se ka mɔgɔ don o bɛɛ lajɛlen na wa marabaliya laban wɛrɛ foyi tɛ ale la ko n'a kɛra tasuma ye ala ka anw ni bɛɛ lajɛlen kisi o ma sabula lamɔ de bɛ se ka adamaden hali k'i koron i k'i ka diinɛ baara kɛ fo ka taa ɲɛ lamɔ de bɛ se k'o kɛ adamaden na mais mɔgɔ marabali dun i b'a sɔrɔ hali n'ale donna ala kura n'i y'a ye dɔrɔn i b'a dɔn ko nin ma lamara
o la fo an k'an jija k'an ka denmisɛnninw lamɔ wa fo an k'a bila hakili la k'a fɔ ko den lamara ye an bɛɛ lajɛlen ma o diyagoya de hali ni mɔgɔ min b'a dɔn i kan k'i cɛsiri ka dɔ fara a kan wa ni min fana t'a dɔn o kan k'a jija k'a ɲɛ dɔn ni min fana hakili la ko ale kungo tɛ n'i y'an ka nin émission in lamɛn i bɛ n'i jɔyɔrɔ y'a la sabula denmara ye an bɛɛ lajɛlen kungo de ye wa denmara ye an bɛɛ lajɛlen ka diyagoya de ye ala k'an bɛɛ bɛɛ sababu amina Allahu taala seda a bɛ n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na kiniyanfan ani numanyanfan de don ni maa min ye lamɔ ɲuman kɛ i tɛgɛ fila bɛ fa hɛrɛ la diɲɛ ani lahara e min ye lamɔ kɛ e b'a hɛrɛ sɔrɔ min lamɔna a b'a hɛrɛ n'a bonya sɔrɔ ni maa min ye lamɔ jugu kɛ i bɛ kɔlɔlɔ sɔrɔ i tɛgɛ fila bɛ langoloya hɛrɛ la diɲɛ ani lahara min yɛrɛ fɛnɛ ye lamɔ jugu in pratiquer ale yɛrɛ fɛnɛ bɛ o kɔlɔlɔ sɔrɔ o kuma ala k'an kisi ka bɔ a ma yali seda komi an bɛ ka kuma lamɔ kan an sɛmɛnen bɛ silamɛya diinɛ de fɛnɛ la yali silamɛya diinɛ kɔnɔ silamɛ kɔsɛmɛyɔrɔ ye kuranɛ ye yali Alahu taala kumana ka maaw su ka kɛ lamɔ kan wa an b'a la tanu i ka ɲininkali a diyara n kosɛbɛ lamɔ kuranɛ aya min nana alikuranɛ kɔnɔ a ka ca kosɛbɛ mais an tɛ taa yɔrɔ jan ala kira yɛrɛ kisi a nɛɛma b'a ma ala yɛrɛ y'ale tanu ni a ka lamɔko ɲuman ye k'a sɔrɔ ala yɛrɛ de ye ale lamɔ mais ala y'a lamɔ tellement lamɔ ɲɛna a bolo fo ala yɛrɛ tilala ka kaba a ka lamɔ ɲɛ cogoya la tugun ala ko ala kiraba ma cogo di ko innaka la ala kulukin azimin ko muhamadi k'a dɔn jogoba bi e la dɛ o kɔrɔ ko ala kira lamɔna mais ala subhanahu wa taala bi tila ka anw bɛɛ lajɛlen su ka kɛ lamɔ kan togo di ala b'a fɔ an ɲɛna a ka kuranɛ basanuma in kɔnɔ ba'da a'uzu billahi minash shaitani lahinir rajim bismillahir rahmanir rahim ala subhanahu wa ta'ala b'a fɔ an ɲɛna ko ya ayyuhal ladzina amanu ya aw mɔgɔ minnu lemaniyara ne ala la ka da ne ala la ka da la ko sini bi aw ɲɛ anfusakum ko a y'aw yɛrɛbakun ɲini n'a fɔra i yɛrɛ ɲini waati waati i b'a dɔn ko hɛrɛ tɛ yen a tɛ fɔ hɛrɛ kuma na to k'i yɛrɛ ɲini ko a y'aw yɛrɛ ɲini wa ahalikum ko a n'a ka denbaya a ka somɔgɔw k'a k'a yɛrɛ ɲini a n'a ka denbaya a nara ka bɔ tasuma ma wa kuduha annasu wal hijara tasuma min takurunda tɛ foyi ye fo n'a kɛra buna adamaden ani farakulu n'i dun sara k'a sɔrɔ i ka mara ma ɲɛ i b'a dɔn kisi cogo t'i la ala bɛ tila k'a fɔ an ɲɛna tuguni ko alayha malaikatun ko mɛlɛkɛw de sigilen n'o tasuma in dala yen nɔ gilazon mɛlɛkɛ ninnu ye fangabatigiw ye sida doni u fanga ka giri u kolo ka gɛlɛn la ya'asuna allaha ma amarahum uti ala kota foyi la ni ala y'u yamaruya min na wa yaf'aluna ma yumaruna ni ala ko k'u ka min kɛ u b'o de kɛ o la ni nin bɛɛ lajɛlen di an ye an kan k'an cɛsiri k'an ka mara dilan sabula n'i ka mara ma dilan ka ɲɛ i tɛna tɛmɛ dɛ mɔgɔ o mɔgɔ n'i ka mara ma dilan i tɛ tɛmɛ sini lahara marajugukɛla tɛ kisi abada ala kiraba y'o fɔ an ɲɛna kisi a nɛɛma b'a ma ala kira y'o fɔ k'o tamaki bɔ an na pewu ala kira ko cogo di ali kiyamati jɔ don na a b'a fɔ an ɲɛna ko lahara n'an sera lahara ko marakɛla bɛɛ lajɛlen mina jɔ faama ye marakɛla dutigi ye marakɛla mais an ka bita base yɛrɛ ba bi dutigiw de kunna parce que mara fɔlɔ bi daminɛ du kɔnɔ ka bɔ n'a ye ka taa kɛnɛma ni du kɔnɔna lamarala a bɛ kɛ sababu ye a bɛ hali faamaw yɛrɛ ka mara nɔgɔya bolo dutigi bi jɔ i tɛ tɛmɛ dɛ fo i ka maraden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ka tɛmɛ n'i ka maradenw dun tɛmɛna dun u tɛmɛtɔ la ni dɔ minɛna kungo dɔ la ala ka aw ni ne bɛɛ lajɛlen kisi a ma ala b'i ɲininka a b'a fɔ ko hey karisa i ka dutigi i ka nin duden minɛna nin ko in na yala i kumana fɛ wa n'o y'a sɔrɔ i kumana i b'a fɔ ala n y'a fɔ a ɲɛna a ma sɔn ala b'i bila mais n'o y'a sɔrɔ e ma kuma fɛ dun ala b'i minɛ k'i fara i ka duden ma mais hali n'a sɔrɔ i y'i si bɛɛ kɛ ala batura k'i si bɛɛ kɛ seli ni su ni hiji ni jakabɔli la mais i ka maraden kɔsɔn i taara tasuma na nafa jumɛn b'i o la ala k'an kisi marajugukɛ ma ala k'an se an ka maraw la ala k'a to an ka se ka lamɔ ɲuman kɛ yali ala kira kisi ni nɛɛma bɛ kira ma a ye adamadenw su kumakan dɔ la min bɛ sɔrɔ ka se k'an kunnafoni
ka fɔ a y'an su ka kɛ lamɔ kan min na. Alakira baba fanyana kisi nɛma b'a ma ko kullukum ra'in ko a bɛɛ lajɛlen bagan gɛngɛnna de wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi wa a bɛɛ lajɛlen bɛna ɲininka a ka bagan gɛncogoya la dutigi ye bagan gɛnna ye kintigi ye bagan gɛnna wa lahara si tɛ sira tɛ tigɛ f'an ka ɲininka an ka bagan ni Ala sɔnna ma Malimatu halisa baro in a kɔnɔ fɛrɛlen don koyi an bɛ tugu baro in na halisa yali pour ka lamɔ yɛrɛ nɔgɔya lamɔkɛla bolo Ala kira ay kuma n'ale de kan kisi nɛma bɛ a ma yali a ye sira dɔ yira an na min bɛ an su ka kɛ o sira in labatoli kan n'o kɛra an ka lamɔ bɛ ɲɛ an bolo wa. An b'i fɔ i ka ɲininkali sanuman na a diyara n kojugu a bɛnna an ma ka lamɔ yɛrɛ nɔgɔya lamɔlikɛla yɛrɛ bolo lamɔ nɔgɔyali lamɔlikɛla bolo fo i k'i janto i ka maradenw na de. Lamɔ nɔgɔya lamɔlikɛla bolo Ala kiraba b'a fɔ an ɲɛna kisi a nɛma b'a ma ko adibu awladakum ala salasi kisɔli ko a y'a denw ladabu ko ɲɛ sabara hubbu rasulikum a ka kira kanu wa hubbu albeitihi ani a somɔgɔw kanu wa qiraatul Qur'an ani alkuranɛ kalan o la n'i ye i ka denmisɛnninw ladabu ni Ala kiraba kanu ye k'u ladabu ni alkuranɛ kalan ye k'u ladabu ni ahlul beiti kanu ye o b'i dɛmɛ i ka mara la. Ahlul beiti de Ala kira somɔgɔw kisi a nɛma b'a ma mɔgɔ minnu bɔra kira la a bɛ fɔ olu de ma ko ahlul beiti ni dɔw b'a fɔ a ma ko shirifiw olu de ye Ala kira bɔnnaw ye o la ni den y'olu kanu a b'i ka mara nɔgɔya sabu ye mɔgɔ mɔgɔ kanu i b'o de ladege ni den kɛra k'olu ladege a b'i ka mara nɔgɔya bolo. Amina Allahu taala. Malimatu i bɔra ka hadisa min fɔ nin ye sisan Ala kira ba kuma dɔ la i ko Ala kira ko k'an ka denw ladabu fɛnba saba kan i ko kuranɛ kalanni ka to k'i den bila ka kuranɛ kalan yala mɔgɔ b'o de la kɛ ka to ka kuranɛ k'i den bila ka alkuranɛ kalan o b'a la mais o dɔrɔn tɛ ka den bila ka kuranɛ kalan fu in tɛ ten Ala kira yɛrɛ b'a fɔ an ɲɛna kisi a nɛma b'a ma kuranɛ kalan tɛ ko mɔgɔ ka sigi ka wajilikɛla dɔ lamɛn i n'a fɔ e b'a faamu cogo min dɔrɔn wajuli n'o tɛ mɔgɔ min bɛ mɔgɔw bilasira k'a fɔ a ye nin kɛ a ye nin to ka sigi k'o lamɛn sanga kunkurun dɔrɔn k'o baraji ka bon ka tɛmɛ alkuranɛ kalan kan ni an y'o jateminɛ o b'a jira an na ko a ka alkuranɛ ta ka baara kɛ n'a ye voilà a kalan ɲɛfɔ sisan ka kuranɛ ɲɛfɔ i den fɛn min bɛ kuranɛ kɔnɔ a ka kuranɛ yɛrɛ matarafa dès la base ka kuranɛ ta dès la base a fitinin ka kuranɛ dɔn ko nin ye silamɛw ka fɛnba ye fɛn bɛɛ bɛ nin kɔnɔ ni maa mago bɛ diɲɛ ni lahara la den ka se k'o dɔn ko kuranɛ y'o ye filanan i ko ka kira kanu ka Muhamadu kanu o bɛ mun fɔ. Ala kira kanu i ka ɲininkali diyara n kosɛbɛ Ala kira kanu kisi a nɛma b'a ma o de ye ko i ka Ala kira kanu sabula n'i ye Ala kira kanu i bɛ mɔgɔ min fɛ i bɛna o de ladege o Ala kira dun ma man tun dɔwɛrɛ ni jogo ɲumanya tɛ o la n'i ye Ala kira kanu o bɛ taa wolo jogo ɲumanya de la ni den ye Ala kira kanu o b'i dɛmɛ i ka mara an y'o fana faamu sisan den ladabuli filanan de ye ka kira kanu n'i ye kira kanu i b'a ladege a ka ɲini fɛn kun ye mun ye a yɛrɛ tɛmɛna a yɛrɛ dɔ y'a fɛ cogo min na i bɛ wuli k'i jɔ o fɛ k'a kɛ ni maa min dun ye kira ladege i ka lamɔ ɲɛna i bolo i ko sabanan ko ka kira somɔgɔw kanu o la ahlul beiti kanu n'i ye kira kanu ka somɔgɔw kanu kira n'a somɔgɔw ma fosi kɛ ni ɲuman tɛ o parce que n'i ye ahlul beiti kanu sisan i ye mɔgɔ min kanu o ka taabolo i bɛna tugu o de kɔ n'i tugura kira n'a somɔgɔw kɔ laban yɔrɔ fosi t'i la fo n'a kɛra alijinɛ Ala ka an nafa ni o barika ye yarabi Ala k'an nafa n'o barika ye an baden tɛ bɛ siri fila lajɛbaw i n'a fɔ an y'a fɔ a ye cogo min na ni jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen ladabu kɛnɛ télé siri fila sanfɛ k'an ka Malimatubaw o bisimila an n'u ka baro kɛ maaya ɲuman diinɛ ɲuman lamɔ bɛ se ka ɲɛ cogo min na an ka bi maa welelen de ye Tarawele Astan Ɲafo min sigiyɔrɔ bɛnnen don San ma Jamiyatu Ansarudini o musobaw dɔ don minnu bɛ laseli kɛ o kuma an n'a bɛ ka baro kɛ fɛn min kan o de ye Ala yɛrɛ kabakoyara kira la min na n'o ye lamɔ ye Ala ko kira ma i bɛ jogoba kan a ka baro in a sera o ma ani nafa minnu bɛ lamɔ la ani kɔlɔlɔ min bɛ nafa lamɔbaliya la ani kira y'an su ka kɛ lamɔ sira min kan n'an tɛmɛna a fɛ an ka lamɔ bɛ ɲɛ an bolo
a da sera ni bɛɛ lajɛlen ma komi télé yɛrɛ baaraw don baara ko ye waatila ko ye sangala ko don malimatu ni baro in tɔ a bɛ yen ni ala ye si di kɛnɛ fɛrɛlen don ni ala sɔnna ma kumakuncɛ kuma la ani foli kan na k'a lase lajɛjɛkulu bɛɛ lajɛlen ma. Alhamdulillah an bɛ an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ o mɔgɔ y'i ka baara bila ka sigi k'an lamɛn nin sanga kunkurunin kɔnɔna na an ka foli bi a bɛɛ lajɛlen ye o la an bɛ foli lase sirifiden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnniyara Sidi Usumani Madani Hayidara ni a ka denbaya an ka foli ni waleɲumandɔn bi se u ma sabula sirifikɛ ni ale tile bɛnna o i k'a jinɛ ko garantini fo n'i yɛrɛ banna na sabula ale bɛ min fɔ Sidi Usumani Madani Hayidara de y'a cɛsiri lamɔ fɛ depuis ni mɔgɔw hakili la k'a fɔ ko a ti tiɲɛ kan fo bi mɔgɔw yɛrɛ nana sɔn a ma ka da a la o la an bɛ ala le deli sijani kɛnɛya bi an fa in bolo a n'an mɔkɛ bolo ala k'a di an ma sijani kɛnɛya bi ala bolo ala k'a di an fa ma ani a ka denbaya bɛɛ lajɛlen o la an ti bɔ kuma kɔnɔna na fo an b'a fɔ n'o de ye Tanti Jara ye ale min kɛra sababu ɲuman ye ka nin kɛnɛ in sigi anw muso ye n'a bɛ fɔ a ma ko Dahiyatu Ansaru Dine Islamiya ni dɔw b'a fɔ a ma ko ladabu kɛnɛ ale min kɛra sababu ye ka nin kɛnɛ in labɛn ka di anw muso ma an b'a fɔ a ka kɔnɔnajɛya la a bɛ ala bolo ala k'a di a n'a dɔgɔninw bɛɛ lajɛlen ala k'a di karamɔgɔ yɛrɛ ma ani sirifilakaw bɛɛ lajɛlen wa salamu alaikum. Alhamdulillahi rabbil alamin an baden tebe sirifila lajɛbaw Mali kɔnɔ Mali kɔkan i n'a fɔ an y'a fɔ a ye cogo min na an ka bi maa welele o de ye Tarawele Asan Ɲafo min sigiyɔrɔ bɛnnen don Sama an n'a tun bɛ ka baro kɛ min kan o de ye adamadenya se ka taa ka min to n'o ye lamɔ ye diinɛ yɛrɛ se ka taa k'a to i mana kɛ diinɛ o diinɛ la jango an ka ni silamɛya diinɛ ye sabu an ka kira de mankutura k'a bɛ jogoba kan an ka kira yɛrɛ de ko ten k'ale ma y'a lamɔ k'a lamɔ cogo cɛɲa o kiraba in a y'an su ka kɛ fɛn min kan o de ye lamɔ ye sabu jogo n'ale langoloyara dɔrɔn hɛrɛ tɛ yen bonya tɛ yen ɲɛtaga tɛ yen ni jogo sɔrɔla fɛn bɛɛ lajɛlen sɔrɔla an b'a ɲini ala fɛ an ka nin seda in a ye nin dɔnni min di an ma ala k'an nafa ale yɛrɛ y'a bɔ dɔnni min na ala kana dɔnni ban farikolo min y'a di ala kana jeni k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn sanga ni waati aw ka ɲɔgɔnjali la a k'an bɛɛ sigida wɛrɛw la shukran lakum ala ka tanga kɔnɔ